Anyeta jama ko do naumana adinya ko namana jama besigi ambalmaw ka sangani sumaya bana ye anga jamana kono jekulu munun be ni uluka bara belino nyinini ma ka sega sumaya bana yere ka kele ka bo anga jamana kono uluka ulika jonu ka tesiri senfe ayirala ka fo minye juma temelinye février kalo akile 10 san 2022 sigi dɔ kɛra an ka jamana faba kɔnɔ ni jɛkulu maaw ale ni u dɛmɛba jɛkulu fɛ ka se ka hakilinaw ale ni laɲiniw fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn ɲini sumaya bana la an ka jamana kɔnɔ a wulikajɔw senfɛ min ye professeur Seyidu Dunbiya ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka se docteur Mahamadu Ture ma ale ni Dr Mohamed Traoré ninnu ye maaw ye minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini la ka ɲɛsin sumaya bana ma u ka wulikajɔ ni cɛsiriw la professeur Seyidu Dunbiya ka fɔliw la sanfɛ kalanso min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ kɛnɛya a koɲaw sabatili ma min ye banaw ka ɲini ka dɔn fɛɛrɛ ni hakilina minnu kan ka na ka banaw ka u la silatunu ka bɔ an senkɔrɔ ale ka kɔrɔfɔw la ko wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra olu fɛ min bɛna kɛ sababu ye u bɛna fura dɔ bila sen kan fura min fana nafa bɛna bonya kosɛbɛ ka se ka sumaya bana yɛrɛ kɛlɛ a wulikajɔ ni cɛsiri la u dɛmɛba jɛkulu minnu ye israɛlɛnw ye u ni u bɛ baara la a bɛ san 10 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ko bɔ a hakilina ni a laɲiniw caman ka se ka bɔ sumaya bana la min se yɛrɛ kɛr'u ye sumaya bana ka se ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ bi jamana kɔnɔden fanba u bɛ gɛlɛya sɔrɔ sumaya bana yɛrɛ sababu la ka sabu kɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ kɛ sosow fɛ ni olu ka kinda o de bɛ sumaya bana yɛlɛma adamadenw na jɛkulu kofɔlen maaw y'a jira k'a fɔ hakilina laɲini min bɛ olu la bi o de ye sange sulen maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka da a kɔrɔ ni o waleya ninnu bilala sen kan a bɛ kɛ sababu ye ka se ka caman bɔ sumaya bana la o wulikajɔ ninnu na u y'a jira k'a fɔ min ye sosow ye olu bɛ balo fɛn na fɛn min ye sukoromafɛnw ye ka da o kan olu ye hakilina ni laɲini dɔ ta k'a bila sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka fura dɔw bɔ fura minnu bɛ soso faga wa o fura ninnu yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn timimanw b'o la i n'a fɔ fɛn sukoromaw fɛn min ka di sosow ye ni u sigira o kan walima ni o magara u la dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye ka soso ninnu bɔnɛ o nin na prof Dunbiya ka kɔrɔ ko bɛ yen ni an ye olu matarafa kosɛbɛ ka ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka dadigi kɛ sumaya bana la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa min ye sanuya fana ye n'an ye o matarafa ka sababu kɛ n'i y'a mɛn ko sumaya a ba o ye soso de ye n'i y'a mɛn fana ko soso ale bɛ nɔgɔ de nɔfɛ ko n'an sera ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ k'an ka sigidaw la sanuya k'an ka dukɔnɔnaw la sanuya a bɛ kɛ sababu ye an ma bɛ bɔ soso la minnu kɛlen bɛ sababu ye bi ka maa caman yɛrɛ bila yɔliyɔli la wulikajɔ ninnu senfɛ a yirala k'a fɔ min ye an ka jamana marabolo ye u kɛlen kɔ ka fura ninnu labɛn min ye sosofagalanw ye a dɔ sera kangabakaw fɛ yen welesebugu fana b'a la ka se sibi ani dangasa ma nin hakilina n'a laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye fura minnu bɛ se ka kɛ ka sosow faga o ka se ka caya an ka jamana kɔnɔ ale ni sangesulenw fana an ka da olu kɔrɔ kosɛbɛ ni o hakilinaw la sabatira a bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɛta ni hakilisigi ni basigi la sabati an ka du kɔnɔnaw la ka sababu kɛ ni bana bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye ka gɛrɛndɛ yɛrɛ lase dutigiw ma ka sababu kɛ dɔ bɛ fara nafolo bɔta kan nka n'an y'an wulikajɔw kɛ k'an cɛsiri k'an ka yɔrɔw lasanuya ale ni ka to ka da sangesulen kɔrɔ a waleyaw bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kisi sumaya bana ma ni jɛkulu minnu kɛlen filɛ nin ye ka wulikajɔ bila sen kan u n'u dɛmɛbaa jɛkulu minnu fanba bɛ bɔ Israɛl u ka bolodi ɲɔgɔnma kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali dugukolo sanfɛ sosow ka tiɲɛni nɔ caman ka se ka bɔ a la min bɛ kɛ sababu ye adamadenw ka u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw kɛ hakilisigi ni basigi la. Arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko do n'aw mana an lamɛnbaaw Mali finitigilakaw u ka bolofara min bɛ yen n'an b'a wele ko opération kɛlɛtigi 1
olu ye cɛsiri ni wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa dɔw ma min ye dɛmɛ waleya ye ka ta ka du u ma ka se ka u hakili latigɛ u ka wulikajɔ n'u ka fɛsɛfɛsɛliw senfɛ Nara marabolo kɔnɔna la opération kɛlɛtigi 1 a yirala k'a fɔ u sera ye u ka wulikajɔ ni cɛsiriw a bɛ sen kan u ma saliya nin hakilina ni a laɲiniw bɛ bila minɛ min kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ fintigilakaw ye kalili min kɛ k'a fɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi maa minnu bolen bɛ u sigiyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen fana ka se ka taa u sigiyɔrɔ la hakilisigi ni basigi kɔnɔ ka se ka taa u ka caw kɛ i n'a fɔ mɔni bagan mara jago sɛnɛ u n'a ɲɔgɔnna caman o wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ tarata min bɛnna février kalo tile 15 ma san 2022 colonel Seydou Basiru Ɲangado ni ale ye Jetia kɛlɛtigi 1 ni ale ye o commandant filanan ye ale n'a ka cɛdenw ka wulikajɔ ni cɛsiri la Nara woroduguyanfan a n'a kilebiyanfan cɛ nin sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye min ye dɛmɛ fana ye dɛmɛ minnu na i b'a ye k'a fɔ furaw olu bɛ a la ka se ka maaw fana k'u lajɛ fu ani falaki o waleyaw kɛra fintigilakaw fɛ marabolo kofɔlen in na ni o ye Nara ye nin wulikajɔ ninnu senfɛ Nara masurunyana dugu caman bɛ yen wulikajɔ kɛra fintigilakaw fɛ ka taa o yɔrɔ ninnu fɛsɛfɛsɛ ka to k'a ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ maa murutilenw dagalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali ni maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa murutilen ninnu caman saralen don caman bɛ ka boli caman yɛrɛ ye maramafɛnw bila ka don k'u fara jamana kɔnɔdenw kan ka sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu fanga banna pepewu o bɛɛ n'a ta finitigilakaw ka cɛsiri ni jija a bɛ jamana kɔnɔdenw nɔfɛ su ani tile a yirala k'a fɔ a kɛnɛ kan min ye maramafɛnw ye i n'a fɔ marifaw a n'a ɲɔgɔnna caman finitigilakaw bolo sera ka da o kan wa jamana kɔnɔden caman fana tun bɛ yɔrɔ kofɔlen in na sɛgɛ kɛra minnu na olu welela k'u ɲininka u dalakaw na gendarmerie min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ka jija ni cɛsiri olu kɔni ɲɛma dalen don ka to ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ ni hakilisigi ni basigi ye ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ dugu dɔw bɛ yen n'o ye burusikɔnɔdugu ye a dugu laadalamaw a diinɛmaw finitigilakaw kɔni n'u bɛ bolodi ɲɔgɔnma la san ani waati ye kunnafoniya sanuman falen falenli la o kunnafoniya ɲuman ninnu min bɛ falen falen finitigilakaw ani laadalamaw diinɛmaw dugutigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ni marabolo ninnu na a wulikajɔw kɛra sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati ka sabu kɛ ni siga kɛra maa min na dɔrɔn baara fɔlɔ min bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ o de ye ka se ka finitigilakaw ladɔnniya o maa ka lahalaya la nin hakilina ninnu taara finitigilakaw ani jamanatigiw fɛ ka tila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la min bɛ kɛ sababu ye basigi ni hakilisigi ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ commandant colonel Seydou Basiru ni ale ye Gacha ni ale ye Zetia kɛlɛtigi 1 o ɲɛma dankan ye ale ka kɔrɔfɔw la u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni tɛna saliya wa hakilina ni laɲini min bɛ olu la a bɛ sabati ka sabu kɛ olu ni u ka cɛdenw ye u nin di u na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye lakana ni hakilisigi ye u ka sabati malidenw n'u bolokɔnɔfɛnw yɔrɔ wa finitigilakaw fana ka se k'u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana an lamɛnbaaw finitigilakaw ka wulikajɔ ni cɛsiri a baaraw senfɛ Mopti marabolo kɔnɔna la yirala k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiriba dɔ kɛra maa murutilenw fɛ min kɛra sababu ye u tun ye dugu jukɔrɔ digan dɔ sen digan in yɛrɛ tun kɛra u dogoyɔrɔ ye n'u ye u ka tiɲɛniw kɛ u bɛ boli ka t'u dogo digɛn kofɔlen dugu ma maa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la u ko bolimafɛn bɛ se ka boli ka don nin digɛn kofɔlen kɔnɔ maa t'a dɔn a taara yɔrɔ min na n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ finitigilakaw fɛ bi yɔrɔ foyi tɛ yen u bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛ o de kɛra sababu ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri taara bɔ nin yɔrɔ kofɔlen kan maa murutilenw olu kɔni tun bɛ jamana kɔnɔdenw bɔnɛ u ni na nin yɔrɔ kofɔlen na n'u sera ka maa min minɛ u bɛ taa n'a ye ka taa u sago k'a la o yɔrɔ kofɔlen na nka n'i ye nin koɲa ninnu ta k'a lajɛ yɔrɔ kofɔlen in ani ba joli b'a bolofara min bɛ tɛmɛ Mopti marabolo fɛ ko u man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ mɔbili caman bɛ se ka don a kɔnɔ ka taama ka yɔrɔ jan boli kɔnɔna la
k'a sɔrɔ maa ma bɔ a kalama. Nka wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛlen don finitigilakaw fɛ bi ani minɛn mun bɛ u bolo n'o ye minɛn dagɛlɛnw ani minɛn sɛbɛw ye minnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ hakilisigi ni basigi la k'a ɲini k'a dɔn dugukolo lahalaya bɛ cogo di. O wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛra sababu ye u taara bɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen kan. Seereya dɔw y'a yira k'a fɔ kabini wulikajɔ ni basigibaliya min sabatira maa murutilenw fɛ san 2013 waati la ko nin yɔrɔ kɔfɛlen k'a tun bɛ sen kan. Min ye kamiyɔnw ye n'o ye mobilibaw ye olu caman tun bɛ boli ka taa nin yɔrɔ kɔfɛlen na maa murutilenw fɛ. Kunnafoniyaw ni sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw sera ka boloda nin yɔrɔ kɔfɛlen kan. Basigibaliya fɛn fɛn kɛra marabolo kɔfɛlen na jamana cɛmancɛ marabolo la daminɛ ka taa fo kɔgɔduguyanfan daminɛ fana la a yirala k'a fɔ nin digɛn kɔfɛlen a kun kɛlen bɛ maa murutilenw dagayɔrɔ ye minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛra sababu ye ka maa caman nin to a la. Nka ka sanga ni nin waleya fana ye maa dɔ ye dantigɛli kɛ ale ye pereperelatigɛ min di nin digɛnko in na maa murutilenw ka wulikajɔ sen fɛ. Nka ni digɛn in kɔni bɛ finitigilakaw taya la bi o seereyaw an ka jango fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Wa sɔgɔmada na ne nisɔndiyalen kɔni bɛ ɲɔnɔ kibaruya d'aw ma. Ɲɔnɔ kɔni surasiw bɛ baara la kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Vraiment an bɛɛ nisɔndiyalen don an bɛɛ nisɔndiyalen don. Nka an bɛ fɛn dɔ fɔ a ye parce que armée ye baara dɔ kɛ tile 2 na a ka kan bɛɛ ka bɔ a kalama an bɛ kuma in fɔ bamanankan na. Bon a bɛ sɔn ka janya dɔɔni mais jabali yan fan fɛ hali minnu ma se ɲɔgɔn na jabali yan fan fɛ a bɛ ko Mopti ba kɔfɛ la jabali yan fan fɛ an b'a fɔ ko jabali fala kɔfɛ donc depuis 2013 yen tun tigɛlen bɛ maliyɛnw na parce que o tun bɛ fala kɔfɛla in tun bɛ ba kɔfɛla de don ba belebeleba de don ba bolofara canal d'irrigation belebeleba don ba yɛrɛ de don parce que kulu de bɛ ta a tigɛ quoi u b'a fɔ ko fala donc fala kɔfɛla in tun tigɛlen don maliyɛnw na tun tigɛlen don Mali surasiw la mɔgɔ si tun tɛ se ka se c'est-à-dire que c'était une zone contrôlée par les terroristes, les narcotrafiquants et les djihadistes. Bon, armée descente kɛ tile 2 na kabako de don min bɔra attaque in kɔfɛ fo n da ka so ma k'a fɔ aw ye. Hakilina jiginna armée attaque kɛ avion ni dugumamɔgɔw n b'a fɔ aw ye k'u taara bɔ dingɛ dɔ de kan an b'a fɔ min ma ko tunnel ou bien an b'a fɔ ko souterrain. C'est-à-dire que dingɛ dɔ de tun seginnen bɛ mɔgɔ ninnu bolo ye mobili 60 ni kɔ de bɛ se ka don a kɔnɔ c'est-à-dire que dingɛ i bɛ se k'i ka adamadenya bɛɛ kɛ dingɛ in kɔnɔ quoi mobili 60 ni kɔ de bɛ se ka don dingɛ in kɔnɔ pick-up maintenant an y'a faamu sisan mɔgɔ ninnu kuma dɔ la i bɛ rebelle ka mobili ye ɲɔgɔn quoi 50 60 mais u bɛ barika tunu quoi mɔgɔ t'u ta yɔrɔ dɔn an b'a fɔ k'u taara Moritani an b'a fɔ ko u bɛ avion ta sufɛ ka wuli ja mɔgɔ ninnu bɛ dingɛ de kɔnɔ u bɛ attaque kɛ dɔrɔn u bɛ taa yen fan fɛ dɔrɔn u bɛ don dingɛ in kɔnɔ u ka fɛn bɛɛ b'u sɔrɔ sufɛ u ka minɛnw bɛ jigin avion na mɔgɔw sɔrɔla k'a fɔ ko sufɛ avion dɔw bɛ jigin yɔrɔ ninnu na olu yɛrɛ tun an y'a mɔgɔw y'a kɛ armée malienne ye mais u ka marifɛnw ni u ka vivres n'u ka fɛnw bɛ jigin a bɛɛ bɛ jigin dingɛ in kɔnɔ ye donc u bɛ minɛli fɛn fɛn kɛ ka mɔgɔw ɲɛ siri u bɛ taa jigin dingɛ in kɔnɔ ye bon dingɛ in kɔnɔna parce que yɔrɔ nin tun tigɛlen don mɔgɔw la mɔgɔ tun tɛ dingɛ in dɔn parce que dingɛ in a maskelen don a bɛ tu la cogo min na mɔgɔ tun tɛ se ka don donc u bɛ attaque kɛ dɔrɔn surasiw b'u gɛn dɔrɔn sɔnni bɛ se dɔrɔn u bɛ tunu donc u bɛ taa jigin dingɛ in kɔnɔ quoi a y'a jateminɛ mobili 60 mobili 70 mais kunnafonidilaw y'a yirana k'a fɔ wagati min na jawali bɛ attaquer mɔgɔw boli la wagati min na parce que an y'a ye surasiw ka mobiliw tɛmɛna ani pɛliw c'est à dire que dingɛ seginna ninnu ani MINUSMA pɛliw ninnu ni fɛn ninnu dingɛ seginna ninnu olu de tɛmɛna ka taa yen fan fɛ jateminɛkɛlaw y'a fɔ donc mɔgɔw bolila population bɛɛ bolila o temps kɔnɔ dɛ dingɛ nin de seginna n bɛ a fɔ ye hali bi de mobili 60 ni kɔ de bɛ don dingɛ in kɔnɔ dumuni b'a kɔnɔ balow b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ dingɛ in kɔnɔ c'est à dire i bɛ se k'i ka ɲɛnamaya kɛ dingɛ in kɔnɔ ka ban quoi mɔgɔ t'i ye o dingɛ de bɔra jabali yan fan fɛ an y'a jateminɛ u bɛ na u bɛ mobili 50 la mɔgɔw b'a kɔnɔ u bɛ na dugu dɔw ci ka taa sɔnni bɛ se dɔrɔn u bɛ tunu mɔgɔ ta dun taara sira o sira fɛ bon surasiw y'o baara de kɛ vraiment an nisɔndiyara quoi ne yɛrɛ ne ye temps sɔrɔ n bɛ taa dingɛ in lajɛ quoi mɔgɔw y'a fɔ an ye cogo min na hali kunu ni jabali office directeur de zone comme u bɛ sigi an ka yɔrɔ la n baro kɛ ka service min bɛ jabali o directeur de zone kunu an yɛrɛ tun bɛ baro la a tun bɛ k'an ɲɛfɔ an ye i tɛ se ka dingɛ nin ye k'a fɔ kabako don quoi mais dingɛ nin seginna a mɛnna quoi bolo fana ma segin machine de y'a segin bon a y'a ye janfa min donnen don Mali ma k'a fɔ ko minnu nana an dɛmɛ ko réellement k'u nana an dɛmɛ nkalon don bon mɔgɔ min ye dingɛ nin sigi dingɛ in sigi wagati min na o ye jabali bo ye wagati min na dingɛ nin seginna c'est à dire que kɛlɛ in n'a bɛnna a mɛnna quoi kɛlɛ in u bugulen ma hakili de kan a kɛra Faransi o a kɛra mɔgɔw fɛn fɛn k'olu bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ nana de pour que ka Mali sigi a sirisabara kɔnɔ donc u ye mɔgɔw fɛn fɛn minɛ u b'i minɛ dɔrɔn ka taa munumunu ye ka taa jigin ye dingɛ in kɔnɔ i tɛ foyi faamuya dingɛ belebele mobili 60 de bɛ don dingɛ in kɔnɔ mobili 60 nin kɔ u ye min fɔ an ye surasiw ka minɛ minnu bɛ minɛ ani fɛn ninnu mɔgɔ tɛ se ka ninnu dɔn quoi parce que n'i taara fala in kɔfɛ dɔrɔn u bɛ mugu ci la cɛ si tɛ
ke fala in tigɛ ke taara k'i ɲɛnama seginna bon nin ko de tun n'a bɛnnen don ye nin ko de la bɛnna tinel dingɛ tinel tɔw b'a fɔ ma ko tinel souterrain mobili 60 nin kɔ de bɛ don a kɔnɔ bɛɛ rebelle ninnu kuma dɔw u bɛ u ye dugu fɛn fɛn ci mobili 50 de b'u bolo mobili 60 mais sɔɔni bɛ se dɔrɔn u bɛ tunu an yɛrɛ tun b'a fɔ ko avion de b'u ta sufɛ quoi mais avion tɛ dingɛ de tun seginna mais u bɛ don u jigi dingɛ de kɔnɔ farafinma nin sigi maliyɛnma nin sigi tubabu de ye nin sigi parce que pelle dama min tɛmɛna ministre ka dingɛ seginna min tɛmɛna a ka ca faransi ka dingɛ seginna min tɛmɛna a ka ca jabali cira mɔgɔw bolila ɲɔnɔw boli uniforme bolila an kɔni y'an sigi de n'an bɛ sa an bɛ sa n'a bɛ kɛ min a bɛ k'an tɛ taa yɔrɔ si o tan de kɔnɔ u taara dingɛ in sigi kabako de don ne yɛrɛ b'a ɲini ORTM fɛ u ka dingɛ in filmer maliyɛn bɛɛ k'a ye janfa min tun donnen don Mali ma merci ala ka bi yɛrɛ Ana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana an balimaw parti politique yɛlɛma ni a ɲɛma ye Musa Mara ye ka sanga ni an ka finitigilakaw olu ka wulikajɔ ni cɛsiri ye jamana kumabɔli la Musa Mara ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin u ma a foli ni tanu ɲɛsin u ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri la a tila k'a yirula k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ u kɔ jamana kumabɔli la Musa Mara ye min fɔ an ka jango siraw fana lamɛn an lamɛnbagaw an'an balimaw maliyɛnw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ ni ɲantuma aw balimakɛ ni aw jɛɲɔgɔnkɛ Musa Mara don an bɛ ni jamukan kunkurunin bila ka taa fiɲɛ fɛ ka an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a lase an ka sɔrɔsiw n'an ka finitigiw ma ka da kan u ye baara dɔ kɛ jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Tesit a kɛrɛfɛla la u b'a fɔ a yɔrɔ ma ko Guruma a baara in a ye jamana kɔnɔden bɛɛ nisɔndiya u y'u jɔyɔrɔ fa tiɲɛnikɛlaw ni binkani walekɛlaw n'a bɛ fɔ olu ma ko terrorisiw u ye jan da u ɲɛ nka u tun sigilen tɛ ni min ye u y'o de sɔrɔ bawo tasuma daru tigɛ ni Mali finitigiw ye nin baara kɛ u ni foli ka kan an kɔni b'a bisigi jamana kɔnɔden bɛɛ kan ka nisɔndiya k'u fɔ minnu tora a la anw fan fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ suma ni maa tora jamana kɛlɛ la i tori i to ko la tora kunnawolo ko la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛw la Ala k'u kɔw bɛɛ ɲa k'u kɔw kɛ hɛrɛ ye wa u bɛ kɛ fɛnɛ inshallah minnu banana an bɛ dugawu kɛ kɛnɛya d'u ma joona u ka se ka baara tɔ ka tɛmɛ a fɛ halisa finitigiw k'u jija an b'a fɔ halisa jamana kɔnɔden bɛɛ k'i jija an bɛ kɛlɛ minnu na Mali kɛlɛ de don an ka an bolo di ɲɔgɔn ma a sira kan an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an ka dugawu k'u ye u ye baara kura minnu n'u bɛ k'a daminɛ kɔsa in na ni bɛɛ y'a ye a bɛ ka ɲa sa an k'u dɛmɛ ka dugawu k'u ye Mali kan ka lapasa ni maliyɛnw yɛrɛ de Mali kan ka lakana ni maliyɛnw yɛrɛ de Mali kan ka dɛmɛ ni maliyɛnw yɛrɛ de maliyɛnw an bɛ se ko ye n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ faamaw fo an b'u encourager u ka continuer u ka baara Ana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana an balimaw an ka jamana mara tacogoya ka sanga ni a ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Faransi ale ni Mali jamana ka lahalaya tacogoya an bɛ se ka fɔ tabarikala ka sabu kɛ yɛlɛmaba donna a la Mali jamana ɲɛmaaw ka fan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen don bi an ka finitigilakaw fɛ a kɛlen bɛ sababu ye ka se ka hɔrɔnya a n'an danbe a n'an ka tabiyaw ka segin an ma o bɛ tali kɛ min na jamana ɲɛmaaw y'a ɲini Faransi kɛlɛbancɛw n'o ye Force Barkhane ye ale ni Europe gun jamanaw ka faraɲɔgɔnkuluba n'o ye Takuba ye ka se ka u sen bɔ Mali yɛrɛ kɛlɛ la u k'u ka minɛnw cɛ u ka Mali dugukolo to maliyɛnw bolo ka sabu kɛ a bɛ san 9 bɔ fo bi nin maa ninnu bɛ yan diɲɛ bɛɛ bɛ yan an ka jamana ma se ka lakana o de kɛra sababu ye marabolo ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni jamana tacogoya ye ani nin ko ninnu ye o seerew an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ gouvernement ɲɛma an b'i fo an bisimilali la bi i ka baarayɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ Mali jɛɲɔgɔn dɔw bɛ kɛlɛ bolo sira kan n'o ye Barkhane ni Takuba ye olu y'u ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ Mali la mun de kɛra an bɛ se ka a ɲɛdɔn a ko bɛ cogoya min na i y'a dɔn ne ye France ɲɛmɔgɔw ani Afrique ɲɛmɔgɔw damadama ne y'u ka kuma min tile 2 in na France président a ye kumaw dɔ fɔ n bɛna essayer ka gouvernement hakilina fɔ u la pour que ka jamanadenw maliyɛnw u k'a faamu parce que olu ka média baw b'u bolo
u bɛ kumaw fɔ u bɛ mɔgɔw hakili sonya n b'a fɛ ka maliyɛnw hakili sigi k'a fɔ ye diɲɛ bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa u ko parce que gouvernement in b'a fɛ ka fanga confisquer k'u bɛ taga ko parce que Russiw nana k'olu bɛ taga ko parce que an t'u fɛ ko anw ye fitiriwalew de k'u ka sɔrɔdasiw sara yan ko o tuma an man ka ɲinɛ o kɔ ko n'olu kun ma na mun de kun bɛ kɛ Mali la n b'a fɛ ko question bɛɛ jaabi kelen kelen question laban ye mun ye ko n'olu kun ma na n b'u jaabi n'olu kun ma bɔnɛ sigi Libi ka Libi ci nin tɛ sɔrɔ o olu de ye Libi ci olu de ko k'u bɛ Mali fara u ka ɲɛmɔgɔw déclaration officielle bɛ yen ne bɛ se k'u bɛɛ ta kelen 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 aw nana tasuma dɔ yɔrɔ min na a tila ka n'a fɔ k'aw bɛ tasuma faga mɔgɔw ye tɛgɛrɛ f'aw ye aw bɛ n'a fɔ sisan ko n'aw kun mana jamana kun ma jeni hali n'u kun mana a yɛrɛ kun bɛ solution dɔ sɔrɔ o ye kelen a filanan u bɛna don min na u ko Mali gouvernement de y'u wele de ye sɛbɛn bila mais n'an bɛ ɲɔgɔn bonya n'aw bɛ taa aw bɛ sigi an bɛ kuma a karisa ne b'a fɛ ka taa nin waati la a y'aw labɛn an bɛ taga a filanan accord de défense de bɛ an ni olu cɛ an y'a signé de n'aw b'a fɛ ka bɔ o la aw b'a fɔ an ye mais ka wuli ta parce que fanga sigira aw tɛ fanga min fɛ mais o président kelen a kun y'a fɔ kalo dama dama ko gouvernement de transition fɔlɔ k'a sera ka baara min kɛ kalo 3 kɔnɔ ko ka ca ni gouvernement kɔrɔlen ko ye min kɛ san 7 kɔnɔ o gouvernement fana kun bɔra coup d'état la pour ko k'a ka ɲi rectification min kɛra le 24 mai 2021 o de digir'u la a digir'u la mun na parce que kabini président Assimi Goïta sigira le 7 juin 2021 a ye sira ta min man di u ye parce que a ye hakili jagabɔ kɛ an bɛɛ maliyɛnw bɛɛ hakili jagabɔ kɛ gouvernement ɲɛma Francis Serval nana Mali la san 2013 ni bɛnkan dɔw de ye yala o bɛnkan ninnu waliyara wa Français bɛna yan don min na u ko Mali président de lettre sɛbɛn ka c'u ma u ko k'u bɛna Serval kɔnɔ ka terrorisme kɛlɛ k'a ci k'a bɔ Mali la détruire le terrorisme ka Mali kɛ jamana kelen ka fara-fara fɔli bɔ a la a sabanan Nations Unies bɛ résolution min ta k'u ɲɛsin Mali ma k'u appliquer 109 kɔfɛ terrorisme bɔra kɔrɔn fɛ k'an ka jamana 80% minɛ Mali ma kɛ jamana kelen hali bi Nations Unies dongo do bɛ taa ni résolution u b'a voter Mali gouvernement kɔni a bɛ appliquer dɔrɔn u b'a voter u bɛ n'a d'a ma ni n se in na an ko k'an tɛ sɔn parce que yanni résolution ka voter f'u ka na an n'olu ka sigi k'a lajɛ a ka ɲi Mali ma a ma ɲi Mali ma Assimi Goïta gouvernement de la transition ici de la rectification u ka problème bɛɛ de ye problème filanan ye mun ye an ye jateminɛ kɛ par exemple banabaatɔ i fari yɔrɔ dɔ b'i dimi docteur nana banabaatɔ in tɔgɔ ye Mali docteur nana tɔgɔ ye Faransi ko a ye analyse kɛ ko i bolo de b'i dimi a bɛ fura kɛ ko yanni dɔgɔkun 2 bana bɛ ban i bɛ dɔgɔkun 6 kɛ non seulement bana ma ban mais i farikolo bɛɛ minɛ k'a sɔrɔ don o don dɔ bɛ fara furaw kan mais a laban ni min yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ sa donc a sera waati dɔ la i bɛ sigi k'a fɔ o tuma docteur ka ɲi wa ou bien analyse de man ɲi ou bien ordonnance de man ɲi ou bien furaw de man ɲi ou bien furaw tacogo de ba ɲi n'i y'o bɛɛ jate i nana
conclusion là ko pour que nin bɛɛ ka dabila bɛ se ka continuer bɛ taa dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ɲini min b'i dɛmɛ. donc Mali taara dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ de ɲini sisan. a taara dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ɲini c'est comme si ne bɛ o fɔ pour que maliyɛnw u b'a fɔ maliyɛn lambda u k'a faamu dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ in non seulement bana bɛ k'i farikolo bɛɛ minɛ n'i ko k'i bɛ taa fura ta dɔ fɛ i n'a fɔ kɛlɛminɛnw yuruguyurugu bɛ k'a la par exemple i ko k'i bɛ hélicoptère 6 san ka taa kɛlɛ kɛ n'u ye hélicoptère 4 a wari bɛ tunu wari in tununa a bɛ yɔrɔ min na u b'a dɔn minnu y'o wari ta u b'a dɔn o tɛ fɔ ka taa hélicoptère kolon 2 san k'u san i n'a fɔ kuraw de don u ye baara kɛ kalo 2 u tiɲɛna wari taara fu avion ta kɛra nin cogo de la an ka soldats bɛɛ sa u b'u bila fosse commune de la parce que u tɛ se ka u ta ka taa u su dɔ sutura la an ko k'an bɛ avion sa ni soldats bɛ kɛlɛ la ka na ni appui u ye ni minnu sara an k'u su ta ka taa k'u sutura an y'o avion sa u y'a bloqué ko a tɛ d'an ma k'a sɔrɔ an ye wari san Espagne fɛ an ye dɔ san Amérique fɛ u y'a bloqué k'a sɔrɔ an ye wari san mais a laban b'a kɛ min na an bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ u tɛ se ka chantage kɛ min na hali lunette à visée nocturne n'i bɛ taa kɛlɛ la su fɛ lunette min b'i yamari ka se ka yɔrɔ ye i n'a fɔ tile hali u b'an bali k'a san ko parce que embargo donc an bɛ taa minnu fɛ an teriw fɛ u tɛ se ka pression kɛ minnu kan o u bɛ ka Russie tɔgɔ fɔ an ni Russie dɔrɔn tɛ baara kɛ o u bɛ sara Russie o y'u ka problème ye an ni partenaires caman bɛ baara kɛ donc a kɛra nin cogo la à partir de la rectification président de la transition ministre de la défense tout le gouvernement ko an ni minnu ko bɛ baara kɛ kɔrɔlen MINUSMA Takuba Barkhane G5 Sahel EUTM ECAP armée malien a bɛ soldats 50,000 u bɛɛ la mɔgɔ bɛɛ ka sa don o don fura t'a la donc an ko k'an bɛ taa partenariat kɛ ni Russiw ye olu bɛ se k'u t'u ka baara la Russiw bɛ na an bɛ baara kɛ Faransiw ko k'olu tɛ sɔn maa si tɛ na an fana k'u ma ko Mali t'u ta ye Russiw bɛ na partenaire wɛrɛ bɛ na u bɛ yan comme u m'u tɔgɔ fɔ ne t'u tɔgɔ fɔ ni partenaire min bɛ Mali dɛmɛ u bɛ na o de la Russiw nana u nalen a ye hélicoptère 4 san u fɛ n bɛ taamasiyɛn yira u la o wari ani u ye hélicoptère 2 kolon san kɔrɔlen k'u di Mali ma o de ye kɛlɛ Russie ta ye kura de ka tila ka kɛlɛminɛnw caman d'a ma an y'a san u bolo o de la sisan n'aw y'a ye maa fagali à grande échelle dɔ bɔra la pourtant soldats ye maa kelen soldats kelen de don parce que ɲɛmɔgɔ de yɛlɛmara président kura nana a b'a dɔn a bɔra min a bɛ taa yɔrɔ min na a kan ka taa yɔrɔ min na nin cogo la ale ni jɔn de bɛ taa a b'o dɔn o de an ka gouvernement in fanga o de man di u ye a kuma tɔ bɛɛ ye manamana kuma de ka Mali diaboliser ka Mali tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ ka tigɛ an na. an kɔni y'a ye k'a fɔ lakana sira kan caman kɛra yala maliyɛnw bɛ se k'u da ka sunɔgɔ bi Barkhane ni Takuba talen kɔfɛ wa. u b'o fɔ ka mɔgɔw lasira Barkhane ni Takuba k'u to yan ne m'a fɔ ko don o don bɛ taa village dɔw bɛɛ faga o ma dabila kabini président y'a ka responsabilité ta a bɛ kalo 6 ɲɔgɔn bɔ sisan surtout depuis fagali laban min kɛra Bandiagara cercle la a ye min da terroriste kan a ye terroriste hakɛ min faga a y'u ka base min détruit ka kɛlɛminɛnw minnu bolo kalo 3 kɔnɔ o ka ca ni min kɛra san 11 kɔnɔ courage min b'an ka armée la u ka farin sisan u nisɔndiyalen don u bɛ dɛmɛ commandement u bɛ commandement militaire félicité u b'u ni di Mali ma hali bi dɔ bɛ ka sa o mais u b'u ka baara de la donc bɛɛ b'a dɔn sisan ko lakana bɛ ka sigi ka na dɔɔni dɔɔni u bɛ k'an lasiran de hali n'u taara et puis hali
surtout depuis fagali laban min kɛra Bandiagara cercle la a ye min da terroriste kan a ye terroriste hakɛ min faga a y'u ka base min détruit ka kɛlɛminɛn minnu bolo kalo 3 kɔnɔ o ka ca ni min kɛra san 11 kɔnɔ courage min b'an ka armée la u ka farin sisan u nisɔndiyalen don u bɛ dɛmɛ commandement u bɛ commandement militaire félicité u b'u ni di Mali ma hali bi dɔ bɛ ka sa o mais u b'u ka baara de la donc bɛɛ b'a dɔn sisan ko lakana bɛ ka sigi ka na dɔɔni dɔɔni u bɛ k'an lasiran de hali n'u taara et puis hali n'u kun m'a fɔ sisan don dɔ la u bɛ taga o an m'a ye Afghanistan min kɛra u ye san 20 kɛ Afghanistan guerre la u kun bɛ élection kɛ o pourtant don dɔ la wulila dɔrɔn k'u bɛ taa don o don u bɛ président falen o kɔrɔ élection bɛ taa ɲɛnabɔ tant que sécurité mana jamana la foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ o ye san 20 don dɔ la u taara dɔrɔn k'olu bɛ taa Afghanistan yo u bɛ k'u accrocher avion na k'u ka jamana bila u b'a fɛ an ka to nin de la fo na waati sera don min na olu bɛ k'u minɛnw ta ka wuli ka taa an ma sɔn o de ma o de digir'u la u taara bɛɛ mélanger k'u calendrier des élections de k'u b'a fɛ ka to fanga la de a dɔnna ta bɔra ta n'an ye élection kɛ sisan jɔn de bɛ taa se ka campagne kɛ u bɛ président sigi yanni kalo 6 coup d'état yɛrɛ bɛ k'a la ou bien bana ka sɔrɔdasi bila ɲɔgɔn na comme le 24 mai rectification kelen n'a kun sera u sago sɔrɔdasi bɛ bila ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faga o de ka di u bɛ ka sɔrɔdasi Mali sɔrɔdasi tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ala y'an kisi o de la donc a tɔ bɛɛ manamana ko maliyɛnw k'a dɔn propagande de don u ka mɔgɔ damadama bɛ Mali fana la minnu b'a kuma ni relayer n'u ka radio aw ka n'u lamɛn n'u taara sisan maliyɛnw b'u yɛrɛ ta maliyɛnw b'u ka hɔrɔnya n'u danbe b'a sigi u yɛrɛ ma an bɛ ala dɔrɔn de bolo ani Mali peuple bolo président Assimi Goïta ko k'u bɛ sigi min ka ɲi France ma min ka ɲi Mali ma o de bɛ ya kɔnɔ n'o tɛ kɔrɔlen a b'an ka constitution violer k'ale tɛ s'o ma an ka problème bɛɛ dɔ ye bi n'a kun sɔnna ka min ka di Faransi ye k'a kɛ k'a fɔ ko Russe tɛ na maliyɛnw bɛ continuer ka faga u bɛ tɛgɛrɛ fɔ aw kun b'a ye hali n'u ko k'u bɛ san 10 kɛ transition la u kun tɛ kuma donc hakili suɲɛ kuma kana mɔgɔ si minɛ maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi an bɛ min dɔn bi a ko hakili sigi Mali gouvernement ye disposition bɛɛ ta ka peuple malien sécuriser hali u bɛ boli k'a fɔ ko ni Barkan taara de ko minnu bɛ baara la k'u tɛna baara sɔrɔ mais k'a sɔrɔ Barkan mana chômage kun tɛ Mali la o et puis mɔgɔ hakɛ min bɛ san k'a sɔrɔ u kun bɛ yan ani baara bɛ minnu bolo n'i y'u comparer minnu bɛ san ani minnu bɛ réfugié la u ka ca o bi kalo damadama kɔnɔ réfugié mɔgɔ min y'u ka jamana bila 300 ani 50 kun bɛ Mali la don o don dɔ bɛ fara u kan mais kalo 3 filɛ nin ye u bɛ ka segin u ka jamana ka yɔrɔ la maa 50 de sigira dogokun 2 kelen kɔnɔ maa 10 maa 15 maa 20 o de bɛ segin don o don donc situation bɛ ka améliorer mɔgɔw ka da u yɛrɛ la an k'an yɛrɛ ta an ka hɔrɔnya tant que an ma gɛlɛya sɔrɔ an se ka kɛ jamana min ka indépendant n'a hɔrɔnya n'a danbe ka sigi a ma an b'o baara de donc maliyɛn ko hakili sigi. aw ni CEDEAO cɛ bɛ cogo di bi yala aw bɛna sigi ka kuma ka bɛn ko la don n'a nataw la wa. CEDEAO an bɛna bɛn ne ye Côte d'Ivoire président lamɛn tile 2 in na a ko européen ko k'u tɛ n'u ka cacao san ko parce que cacao bɛ baara cogo min na k'o man ɲi a ko ma n'u t'u ka cacao san k'olu bɛ taa feere mɔgɔ wɛrɛ ma an y'o kelen de fɔ n'an ka jamana bɛn bɛ ka faga u tɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ min b'an ka dɛmɛ an ka jamanadenw kana faga o de n b'a fɔ nin idéw la n b'a fɔ n kɔrɔkɛ don a k'i miiri Mali situation la Ghana président ne y'a mɛn Faransi ko transition san 1 b'a bon k'o tuma an tɛ se k'a kɛ o san 1 ka bon et pour que u tɛ n'o fɔ Mali ye Sénégal président n dɔgɔkɛ Macky Sall ale ye Union africaine président ye a ye kuma ɲuman dɔ fɔ n b'a fɔ o la ko olu b'a fɛ Mali crise in ka ban parce que gɛlɛya bɛ Sénégalaw kan k'ale yɛrɛ bɛna Mali hali a kan ka na Mali la k'a bɛna u mɔgɔw 3 pour que u bɛ t'o kuma fɔ Faransi
pourquoi utise avion uti avion takana président fi ube ka fo président amanga ci deum blakana ay kuma ube ere kana ambe kuma pourquoi dongodo ube ta France président de bujo comme aka école deum ka kuma da uda ube na fo Afrique anto de fait anto ke uto soro Mali nyemo fe antena moshi ante mashika école deum aye Malien école dondi anti mosika join ani Afrika on be ko ori kama ngo sedawo ay bismillah ambe ben parce que Mali ni sedawo aye balmaudi sénégalais ou burkinabé ou ivoirien ou ambe keli gela e Côte d'Ivoire soro domina 2002 Mali président de la République aye instruction du gouvernement ko ivoirien ou nana Mali la aka école de ukado école la privé ou public aka na me Côte d'Ivoire do kuma se ka do école la parce que crise bu ka jamana la o de Mali taburu a gouvernement Koufo ka Algérie peuple na gouvernement Koufo ka Afrique jamana be minumbe ka Mali soutenir Koufo hali CEDEAO kono amba don président Chamambe jugatu kono Mali feo ambulu fananga kuma an ni ɲɔgɔn n'an sigira ka kuma n'aw ye ko do faamu gɛlɛya min b'an kan n'aw y'a faamu an ka hami embargo ta fanga in bɛ bin dɔgɔkun kelen kɔnɔ parce que an t'a fɛ mais n'aw ye embargo ta fanga in bɛ bin comme y'a ye fanga in bɛ bin sisan u ka sigi ka na n ka na kuma. Takuba ye dugu caman kɛlɛkɛcɛw de faralen ɲɔgɔn kan mun de bɛnbaliya donna Takuba ni Mali cɛ. Takuba fana ni a kɛra nin cogo de la. Takuba filɛ nin min fɔra Takuba bɛ sigi don min na sariya de don président de lettre sɛbɛn k'a b'u invité u kana Takuba la Takuba yɛrɛ aw b'a dɔn u ye président bagabaga k'u wele apo ka taa signer k'ulu sɔnna sɛbɛn dɔ bɛ yen ko ni président ni jamana min ka sɔrɔdasiw bɛ na ni Mali y'a invité après a ka sɔrɔdasiw bɛ na baara kɛ cogo min na fu ni Mali ka bɛn kan k'a signer o tɛ se ka taa n'u ma invité mais invitation tabo f'i ka visa sɔrɔ de donc jamana minnu bɛ na France taara fɔ jamana dɔw ye tɛ sɔn dɛ parce que n'a da t'a la hakilina min b'u la an t'a dɔn u ye min kɛ Libi président ma sɛbɛn an bɛ bɛn a kan n'o la ni san fila in kɔnɔ u ye jamanadenw kɛlɛ dafa olu de y'a fɔ u ma fɔ k'u ye coup d'état kɛ dɛ u ko k'u ye maliyɛnw kɛlɛ de dafa u ma constitution suspendue Mali dɔrɔn de la o kɛra olu ni maliyɛnw sigira ka charte sɛbɛn k'a dafa pour que mankan tɛ togo ninnu la a bɛ kɛ Mali dɔrɔn de la Mali kɔnɔ fangankɔrɔ mɔgɔ a si ma minɛ ka don kaso la comme ça a si ma bagabaga a si ma menacé pourtant jamana dɔw la a kɛra tan an tɛ sɔn o de ma transition kun bɛ fɔ ɲɔgɔn ko la k'u soutenir ambassadeur in talen tɛ fara ka ɲininkali k'u fɛ o tuma aw hakilina kan bɛ baara ɲuman la mais ne bɛ fɛn tɛ o ye togo ɲuman de n'o tɛ mercenaires de don dɔw yɛrɛ kun bɛ Mali la maliyɛnw b'a dɔn u ka comportement man di u bɛ ka l'armée tɔgɔ tiɲɛ parce que ambassadeur y'o f'u ye u ko pour que o bɛ bɔ fa siranna ka ministre bila ka taa yafa ɲini ko ambassadeur bila o avion kelen la ka sigi ka na kabini o kɛra an ma ambassadeur sɔrɔ France ambassadeur tɛ o an ye tɔgɔ d'u ma a bɛ kalo 8 bɔ u ma sɔn donc olu ka an ka ambassadeur yɛrɛ t'olu fɛ o mais an ma mankan k'a la mais ko ambassadeur min kun bɛ yen a kun bɛ baara min na ka maliyɛnw fara ne yɛrɛ y'a fɔ ministre des affaires étrangères a wele i ka bureau la ka kankari da ye mois d'octobre la k'u ka farafari baara u k'a dabila Mali kɔnɔ an tɛmɛn'o kan mais n'a ɲɛmɔgɔ wulila ko maliyɛnw kan ka président tɔgɔ tiɲɛ ka kuma jugu f'a ye o tuma teriya bɛ yɔrɔ jumɛn an ko ni min t'an ka président bonya ale ka représentant parce que ambassadeur bɛ président de représenter a ka taa u ka jamana la surtout que an ka ambassadeur t'u fɛ an ka sigi n'u hakili sigira don min na n'u dusu sumayara an bɛna fara ɲɔgɔn kan. Kumakuncɛ kuma la sisan monsieur le premier ministre welekan jumɛn b'i bolo ka lase fasodenw ma. Ka fasodenw
k'a f'u ye ko k'u hakili sigi ala barika la minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi officiaux minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la gouvernement minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi c'est des patriotes hami wɛrɛ t'u la ka Mali danbe n'a hɔrɔnya ka siri a ma u ye CEDEAO ko kuma min fɔ ka fɛnw mélanger comme tubabu b'a ko les choux et les carottes ka mɔgɔw hakili ɲagami o kana lasira sisan welewelekan min bɛ n fɛ ka fɔ maliyɛnw ye aw k'a dɔn minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi hami wɛrɛ t'u la ka Mali jɔ a filanan maliyɛnw fɔ yan 2013 k'olu bɛna juru de sara ko parce que Faransi ni an lamɛnbaaw Mali camancɛ fanga ta cogoya min ye charte de la transition ye o de ye hakilinaw ani laɲini minnu talen don k'a fɔ camancɛ fanga bɛ taa nin taasiraw fɛ ka sanga ni camancɛ fanga janya a surunya a n'a ta cogoya maa minnu bɛ a kɔnɔ olu ka lahalaw ye CNT maaw n'o ye wasabolo nɔrabila ye olu ye dantigɛli kɛ ka hakili jagabɔw tɛmɛlen kɔfɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ye hakilinaw fɔ min bɔra u ka sigi kɔnɔna la an ka jango siraw fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ CNT kɔnɔ an ye baara mun kɛ o ye jamana sariya min bɛ ni jamanadenw kun ye a sigi sen kan ni jamanadenw kɛra ka fɔ ko ka yɛlɛma don a la n'o ye Assise nationale de refondation ye o ye laɲini minnu kɛ an na o de baara kɛ jamanadenw y'a laɲini ka tagabolo di jamana ma an nana o de don ba ka chaque fois ko voter ni an b'a kɛmɛ maa 20 n'o sɔnna a baara ma baara kɔnɔ fɛn damadɔ kɛra fo mɔgɔw k'u hakili to a fɔlɔ k'a daminɛ bi la mɔgɔw ka transition kuma bila ko refondation ici Assise nationale de refondation nana an bila refondation de kɔnɔ a filanan mɔgɔ k'a bila la ko anw bɛ sariya min kɔnɔ fɔlɔ la président nɔrɔbila tun tɛ yen président nɔrɔbila ko kuma banna pewu ni président tɛ yen a kɛra motif fo motif a nɔrɔbila ye président bi CNT a filanan mɔgɔ k'a fɔ dɔ farala CNT mɔgɔw kan mais dɔ fara CNT mɔgɔw kan ka bɔ maa 21 na ka taa maa 47 la mais o min fɛnɛ kɛra maa 26 min bɛ talen clé de répartition bɛ k'o de la a ka faamuya dɛ pour que miirina bɛ minnu kɔnɔ ko an bɛna fɛn évaluer ka sigi ka buguri kura kɛ ɲɛ na tun ko o kuma ma fɔ dɛ kuma min fɔra maa 26 bɛ nalen k'a bolo da kɛ pour que olu ka don a kɔnɔ mais o yɛrɛ la fɛnɛ dɔw b'a fɔ ko inclusive CNT inclusive ka bɔ bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ mais a bɛ fɔ de ko renforcement de l'inclusivité basigi min bɛ yen mɔgɔ caman b'a min kɔnɔ ka dɔ fara o kan o de ye laɲini ye donc n'o fɛnɛ bɔra yen k'a faamuya k'a fɔ ko Assise nationale a tun bɛ papier kɔnɔ ko ka o appliquer de façon intelligente et efficiente an ko ayi o ka bɔ a la pewu accord kɔni ka kɛ ni hakilitigi ni hakili jagabɔ ye o bɛ se ka kɛ mais Assise nationale ale bɛ don ba de min b'a to a bɛ se ka nafa ɲɛ o de y'a kɛ an ye application efficiente fɔ o la donc i bɛna ye k'a fɔ sɔsɔli sɔli bɛ yen nin y'o bɛɛ bannen ye maintenant min ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye mɔgɔw b'u banbaw ka sanga nin wagati ko transition délai ko kuma an ko jamanadenw bɛnna mun kan baara bɛ kɛ ni o de ye o kɔrɔ ye mun ye a bɛ n'a fɔ sisan i ye jiginɛ de di mɔgɔ ma ko karisa i mago bɛ balo hakɛya min na wa donc sisan an y'a sɛbɛn a kɔnɔ élection min bɛna ban nin ye a élection ni président kura sigira kuma min n'ale fana ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ma ka passation kɛ n'o kɛra ka ban o ye transition bannen donc tant qu'on ma ban transition ma ban maintenant ko la gouvernement a ka wagati dɔ fɔ an ɲɛna élection bɛ kɛ wagati min na i kan k'a faamuya o kɔnɔna na caman hali Union européenne CEDEAO u bɛɛ bɛ ka kuma o kun fɛ u fɛn hali parti politique minnu bɛ panga walaki la a y'a kɛ san 2 dɛ a y'a kɛ kalo 6 dɛ hali nana ko fo ninnu bɛɛ kumana kalo 16 an y'u bɛɛ ɲininka aw b'a kɛ ni dalilu jumɛn ye aw bɛna mun de k'a kɔnɔ o dalilu t'u bolo donc o ye ka kuma fu fɔ ten bon i bɛ se ka nin faamuya cogo di institution yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ taa kuma lankolon fɔ parti caman nana écoute la u nana bɔ an bɛ fɛ a ka kɛ san 1 an y'u ɲininka e ka san 1 e bɛna mun de Mali kɔnɔ i bɛna o fɛn min kɛ ka dan jumɛn na an ma baara o kan bon CNT fɛnɛ an ye jamanadenw ka lasigidenw de a maloya bɛ anw na anw fɛnɛ ka taa fɛn dɔ fɔ ka sɔrɔ anw bolo t'a la mais min bolo b'a la n'a ko a bɛ mun kɛ an b'o lakɔlɔsi donc yamaruya bɛ gouvernement bolo n'a kɛra ka baara bɛɛ la a k'a fɔ n bɛ fɛ ka baara kɛ ka dan nin hakɛya la n bɛ fɛ ka min fɔ n ka kuma na
ni gouvernement ko sisan ko a bɛna transition baara kɛ san 3 il faut que maliyɛnw ka faamuya ko kɔrɔ ye mun ye c'est comme bilankɔrɔ bɛ yen i taara i ka wari bila banque la n mago bɛ nafolo pour que ka ni kungo ɲɛnabɔ ne ko i mago bɛ miliyɔn 6 la miliyɔn 6 b'i bolo ou bien miliyɔn 5 b'i bolo e ko bon n bɛna n ka so jɔ a fɔra k'i ka so jɔ i ko bon ko miliyɔn 5 bɛ n bolo n bɛna miliyɔn 3 ta fɔlɔ ni miliyɔn 3 ta n'o ye so jɔ ka ban a ma ban maintenant n'o ma ban bilankɔrɔ min b'i bolo i bɛ taa mais n'i ka wari nana yɔrɔ min na o y'a bannen donc a kana o de y'a kɛ mɔgɔw bɛ manamanakan dɔw fɔ ko an ka autorités taara k'an taara ko san 5 o kumana an ye lalɔmaw de yan an taara de ka taa fɔ ko bon jamanadenw bɛɛ n'a kan de ko kalo 6 ka taa se san 5 ma an y'o yir'u la hali m'o lajɛ u tɛna k'u kɛ cɔ ni makɔrɔni fan bɛɛ après kɔfɛ u nana ko bon ko an ka laɲini na an ko bon an bɛ fɛ ka base de discussion kuma ɲɔgɔn bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ san 4 o de kungo bɛ tiɲɛ na n bɛ fɛ ka nin fɔ dɔrɔn parce que dɔw fana bɛ lalɔmaya kuma dɔw fɔ k'o don jamanadenw kun na ko n'anw ko san 3 dɔrɔn ko kɔrɔ ko ye jamanadenw janfa mais jamanadenw ko de ko kalo 6 ka taa bila san 5 la donc u ko bon sisan kɛrɛfɛden b'i bolo jiginɛ b'i bolo min b'i fa i b'o ta n'o m'i fa i bɛ dɔ wɛrɛ ta mais n'i fara bɛ mun wɛrɛ kɛ bilen donc anw ne girinna dɔrɔn min b'i bolo t'o bɛɛ ta k'i bɛ baara kɛ n'o yɛrɛ tɛ lalɔmaya ya n'o banna i bɛ mun kɛ donc an b'a lajɛ an mago bɛ se mun ma an bɛ fɛ ka mun kɛ n'o sera ka kɛ o kɔnɔ ka ban o don n'o ma se ka ban fɛnɛ an bɛ taa tɔ la o de kɔrɔ ye transition bɛ ban ni élection présidentielle organisera tuma min na pewu o président fɛnɛ ka passation kɛ o ye transition bannen ye donc o laɲini mun ko date o date mana fɔ aw ɲɛna tant que transition de ma élection présidentielle kɛ ka a kun cɛ transition ma ban wa n'o fɛnɛ kɛra fɛnɛ fo président kana de ani dɔ in ka passation kɛ n'o bɛɛ kɛra tuma min na o ye transition bannen donc kuma perepere latigɛra pewu an y'o de kɛ amendement ye ka don a kɔnɔ parce que o de bɛ mɔgɔw intéressé mais alors que fɛnba dɔw bɛ yen mun ka bon ni nin bɛɛ ye depuis charte in votera sisan ni Mali ka kan donné nin ba la parce que n'i ye charte ta assise nationale farala considération kan considérant les assises nationales de refondation o kɔrɔ ko an m'an sɛmɛ assise kɔnɔ kumaw la ka nin baara in kɛ o dun kɔnɔ kuma in ko ko an ka kan ko k'u don ba la donc nin yɔrɔ in na i bɛna ye sisan nin ye kan donné de ye ba la tan sinon ni nin tɛ ni Assimi kumana bamanankan na o kɔrɔ ye k'a bɛ ka constitution violer de parce que constitution ko n'i bɛ kuma k'i ka kuma fɔ jamanadenw ɲɛna k'i k'a fɔ tubabukan de la i m'a ye mun minɛlen bɛ jan kɔnɔ bon ni an bɔtɔ o fana jan kɔnɔna la ni jamanadenw ka fɛngɛ donc assise nationale an bɛnna nin de kan mɔgɔ kana na taa fosi bila a kɔnɔ bilen nin kɛra hakilina ye nin n t'a dɔn ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo sinon a bakuruba ye nin an y'a k'a fɔ député bɛɛ kɔni sɔnna nin ko in ma zéro abstention o ka ko sisan kɔni jamanadenw laɲini kɔni o ni y'o sabatilen CNT la i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ o yɔrɔ la non député y'a dɔn de k'olu bɛ yan jamanadenw de kama jamanadenw ka laɲini jɔnni bɛ t'o contrôle la n'i b'i yɛrɛ kalama o kɔrɔ de ko CNT maaw u bɔra kulu mun cɛ la regroupement 19 regroupement jɛkulu 19 u bɔra o mun cɛ la n'olu taara sigi ka kuma kɛ olu ka lasigiden ye anw minnu ye an y'an yɛrɛ y'u ka kuma na an y'a don ba la a banna Mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana an lamɛnbaaw kunungo fitiri selilen kɔfɛ an ka jamana faaba kɔnɔ sigida 6nan na falajɛ garabali la garabali o ye bagan feere yɔrɔ ye nka yɔrɔ do fana maa minnu bɔlen bɛ o sigiyɔrɔ la ka sanga ni lakanabaliya ye olu caman bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na tasumaba dɔ mɛnɛna ye tasuma in mɛnɛlen kɔfɛ wulikajɔ kɛra finitigilakaw fɛ ale ni lakana tigilamaw minnu ye sapeur pompier maw ye ka se ka taa nin tasuma kofɔlen faga ka sanga ni nin waleya ninnu ye garabali in na maa minnu bolofɛnw kɔni tiɲɛna olu ye damagasi kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka ɲini u fɛ u ka se ka olu dɛmɛ o seereyaw an ka jango fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ ne ba ni yakuma nse ni yakuma nse ɲɛ b'a la i sigilen don i ka yɔrɔ jenina awɔ ayiwa e yɛrɛ bɛ dɔ kalama a ko la wa ne kɔni bɛ dɔɔnin kalan parce que depuis salon ne ma dɛmɛ sɔrɔ min kɛ ne taara don ɲaman na ka ɲaman tɔmɔ ne da kun dɔ la sa ne tola ɲaman de la dɛ k'a mɛn ka sisi ye yɔrɔ nin na yan sani ne ka se yan o b'a sɔrɔ tasuma sunyana ne ta bugu la tasuma sera se ka ne ta ɲɛ taa minɛnw ninnu jɛni na nin kan ka a yɔrɔw jɛni
a kuno la so ma dan na sa ko muso do be korovala na ya garabalu korovala na ya ko le yet me yilane na ko turu ble na menga ko le ye fene ta san ko ko turu la ko do ko gato ko ka faloni ko me ka faloni yila ko la sa o kanya menga tasuma le ye frijuru min be do buguni ngon chesani tasuma ye frijuru ma akon masala ta ale era ta buguma kama sa ta buguma o kanya menga tasuma le nana ikunda nda oro kalosa amma se kam nan sila bobi amma se ka fu la bo an ko ni sinin be finvina ya sula be sila ta finvina ya be dalaya do aka minan bereji anyam na bele ani daddebe anya ta na ta debala be jena na ta fem bele jenna na ta fem bele jenna fu ta na boro nta ani ni de menna na ta de me fu soro mana ta iba fa ko ne ne ma boli ko ne lajna kai no lajna kai tin me ala ye ne si yoro be yama ibe abe sanjulbo ne be abe santambo ne be abe santambo me ala ye ne si yoro be garabalma salo ne buru fem be jena mana ta o nyamo fem ko ne ta bo koron fa ne ta flakan fo ne maninga ne lajna kai ne bo fa tugo ne maninga yi mo ne bo fa tugo ngo men na ya kanso ala kama muru fo jenna ne ma nya soro kula mi ngam fan ye sirab la borata ka ta nyama tomo kana ko kanya de mesanu balola ani ni ne bo nyama tomo kirene la ma ni so la ini deunde kumewa awa ne deunde tumeya akako man ne badama na ne deunu num na de muruburu num na katanai ko ne re ka to ya faro ko pa de mesanu no te ku yere bo femburu ne fana ne be ya la kuno la ne na soro ko tasuma ila ne be ne na kirem na bo sanin ngombe do o ya soro tasuma ne abu ko na de saka dombe ne fana ne kiremi bo mbo la no e katanai ne afu ma bo foi nkwani sini bechi ani ka buere so era jo ana doroma kirin tamburu doroma kirin yana do ani ne jusuma mi mesisa nya juruleta ngo salo de memin kala ko ke ma ko so nema fuele soro de memin gala salo nema fu ala club en kana nya fo nya mo kirin ma alla kama alla yesele ni nya dalali kiyama do ngata jo kena ka bwala ngo kalza ngo alla kama so ama kuma mfe ayera na nale o joe afani nya mo dolo ko ama jalo ale ba garabal ko ale ba ko ale nyamo sabali biya nyamo sabali biya kiren da sofle no magene kiren fle yam fe kiren fle fono fle ka fo mimbe yam fe ala kaman so wala aya ka yere amanso mfani yen kwado nana borota ka siram la kata fo nyamana kata nyamato makanya demisanu balola kan semwala mana ta oro ko da flai mana ta oro ko te ku mabuli ne mabuli ne be se kan galon tige chodi ko fa ko mbola ka soro mabuli ne lajina kai ala le nsi oro be yama ne wole makan me bolo kan ne sanga jamana nyemo ne wole kan benne bolo ni ba kan demena ikana di nyomo mala iki wuli mom ta yoro jenna ikado mo ma sila ni ya taka di nyomo ma wallahi sini ben kaburu kan ni yen galon tige nya kuma la banka ka biye anta fo soro ni nya galon dala nya kuma la banka ka biye anta fo le soro fama do nana munumunu ya ani ale nyomo kire no ta mo le bu nyefe imana yoro mi yila la ke ibe tawo yoro fe imana yoro mi yila la ke ibe tawo yoro fe imasanda oro la ya ibe imasanda oro la ya nyomo no ta mo le bu nyefe ka yoro yila ibe mu fo ni ye shi agbere ka ba budon fle ni ye shi agbere ka ba ibe mu gbere fo eti se ma do yira kita ka nyamando moy anala na ta deme ni sirame o hina ne be minni ni sirame o fe mari nyamo fe I kan deme ala kama ansi ni be kle koro fo tamulo dorma kirin tamulo ka bujo ki kundu akoro fo tamulo balo tamulo an ne atobiri ka barama be jenna tasate no bolo fini nu jene an debe no be jene flene fo kon tane bolo an sini be sezi minga wali sezi le flene bolo ni fo le tane bolo no kon be wole madame ke mali sirame o mali nyamo I kan deme ala kama I kana di nyomo ma yere ki wuri kana dama mo mu ta yoro jenna tunna salon dama diale salon tamma diama fuso ole tubene ne baraji ko Ousmane Diallo oui Ousmane Diallo anyebe grabal jennena absega ke ebe do kalama akola mi do kalama akola ebe min kalama ibe se ka jamala do na wala bo kala tuam na bo tasma bo
so dɔ de kun bɛ tobili la a ye daga sigi ka taa to feere la wa donc ko tasuma de wulila ale ka yɔrɔ la ka jeni donc a sɔrɔla bitigi dɔ kun b'a gɛrɛfɛ donc ko fana bɛ essence feere bon gaz baara fana b'a a bitigi kɔnɔ donc bon c'est comme ça que ko tasuma wulilen gaz baara cira donc a ye tasuma yɛrɛkɛ min na essence ninnu fana na donc c'est comme ça que tasuma fana fiɲɛ y'a ta ka jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ. mais a bɛ muso kofɔlen dɔn. bon bitigi feerela dɔ bɛ fɔ antenne kɔrɔ ne kɔni t'a dɔn comme yen ti ne ka zone ye bon ne ka zone de ne fana de bɛ yɔrɔ kelen na awɔ n ka voisine de. na e kɔni tiɲɛni ma kɛ e kun i n'a fɔ bagan jeni. tiɲɛni bon n grand frère ka yɔrɔ kɔni tiɲɛna n grand frère ka muso ani bon n cousin ka yɔrɔ caman tiɲɛna wa. na faama ɲɛmɔgɔ ma na yan o. bon ɲɛmɔgɔ nana bon sura bon Umar ko Imam Jara nana sura bon a nana yɔrɔ lajɛ donc o interview a yi kumana bon a sɔrɔla ka taa quoi. ok mais u m'a dɛmɛ ko kuma fɔ ye wa. bon komi yan ɲɛmɔgɔw dɔw bɛ yen dɛmɛ bɛ di olu de ma. dɛmɛ nin fana bon n'i y'a ye en fait c'est inégalement réparti donc en fait, sinon moi quand même je ne vis pas ici. C'est mon lieu de travail, il y a des animaux ici, mais en fait, moi, je suis logé quelque part, je suis chez nous. Bon, il y a ma femme là-bas, ma même maison est là-bas. Ma deuxième maison est à Nyamakoro. Le matin, je viens travailler, donc la nuit, je rentre chez moi. awa an balimamuso bɔla k'a fɔ sa n'a fɔ ko dɛmɛ mana di ɲɛmɔgɔ ma komi i filɛ ka ɲɛmɔgɔ kofɔlen nin fɔ dɛmɛ mana d'u ma k'u tɛ dɛmɛ ta a taasira fɛ. bon en fait ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen ils sont de bonne foi mais il y a des comment dirais ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ d'u ma bon a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ parce que mɔgɔw ti min dɔn ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a di sunguru yɛrɛ de ma sunguru minnu don n'i ma da n'o ye dɔrɔn o t'a d'e ma. o mɔgɔ bɛ garabali kɔnɔ yan. a camanba de bɛ yen fo ka da n'i ye ka sɔrɔ k'a di donc mɔgɔw bɛ siran min ye an b'o fɔ bon a bɛ na cogoya min na fana a tɛ tila mɔgɔ ye a kan ka di minnu ma minnu sɛgɛnbaatɔ musokɔrɔba minnu tɛ se baara la a tɛ di olu ma a bɛ taa di sunguru ma den tɛ minnu bolo i bɛ taa sɔrɔ bɔrɛ 10 bɔrɛ 20 b'o bolo cɛ t'u bolo den t'u bolo cɛ bɛ minnu bolo den bɛ minnu bolo o tɛ se baara la a tɛ d'u ma. mais ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ o b'a di mais ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ o man ɲi ne kɔni ne b'a fɔ i y'a faamuya. mais o ɲɛmɔgɔ kofɔlen an ma o kofɔ fangaso la wa. komi mɔgɔ ninnu fana komi bon ne filɛ nin ye dɛmɛ ko nin bon en fait o ti ne ka priorité wa parce que moi en fait n ka bon min ka baara la bon ne baselen tɛ dɛmɛ ko nin na mais ne bɛ to ka min ye ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen. a ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɛ a ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen o t'a di bɛɛ ma o b'a essayer ka garder ka tila k'a feere mɔgɔ wɛrɛw ma ka feere commerçants dɔw ma bon a dɛmɛ yɛrɛ di fɛn ye o yɛrɛ parce que kabini o b'o kɛ o ma taa ɲɛ an ma fosi y'o bolo yɛrɛ fosi t'u bolo. a welewelemankan jumɛn b'i bolo. an bɛ min fɔ faamaw ye n'u nana dɛmɛ ye u yɛrɛ ka sigi ka tila bɛɛ ɲɛna. bon n'o na ni dɛmɛ ka di mɔgɔ ma u ka suivi kɛ wa u ka yaala ka mɔgɔ n'u ɲininka sa la s'ils sont satisfaits ou pas là c'est comme ça sinon donner quelque chose et puis repartir là ça c'est pas o ti fɛn ɲɛnama ye c'est pas bon o do kun ne n'u na ni dɛmɛ ye dɔrɔn u k'a di mɔgɔw ma olu yɛrɛ ka sigi ka dɛmɛ kɛ n tɛ a tɛ sɔrɔ awɔ an ka foli b'i ye. awɔ merci beaucoup allez. an lamɛnbaaw hali bi ka sanga ni garabali lahalaya ye kunungo jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko jigiya so olu ye wulikajɔ kɛ taa ni dɛmɛ ye ka taa di nin ma kofɔli ninnu ma olu ka seereyaw fana an ka jango lamɛn. Keita Mariam association jigiya so ye jɛkulu min bɛ dɛmɛ lase dɛsɛbagatɔw ma ani se tɛ mɔgɔ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la depuis 2012 kɛlɛ min binna an ka dugu kan a ye déplacé caman causé donc an y'a décidé jigiya so la ka activitéw kɛ ka ɲɛsin personnes déplacées ma notamment minnu sigilen bɛ Bamako kɔnɔ yan ani Segu ka an bɛ intervenu kan de déplacés caman na notamment an bɛ kan mun na yan bi n'o ye Falajɛ Garabali ye de déplacés min bɛ yan donc an bɛ intervenu yan an bɛ intervenu Jatu la an bɛ intervenu Cité UNICEF fana na ani Senu
président tigi bugu donc c'est quand de déplacer pempebe bamako kono ya ani segu anya damne ko sayna ame ba demela se ka to o mokoma ni constat mun ke kulu tasma wulile kelenka wulile kana sama en télé keneka aya angerula anya e ka protection civile mo ko sur le terrain ici donc ya été ka tasma fara alhamdulillah sera ka tasma fara mais ya no ka ke tasma ye tieni chamanke ay tieni chamanke parce que ushi yoro o chama jenina uka minau jenina uka tunu jenina uka publique minau anu makobe jo minau minana quotidien olu be jenina donc mais alhamdulillah tasma ye jenni ke ma ama nima kari akula perte de vie humaine makala donc du coup ambe ala fokala wali mando ola donc tieni dana matériellement makobe jo mina mununa dans le quotidien amana boy ambe ani anga médecin fana nana ani munu jele do ka consultation médicale organisée amicale pour la promotion de la santé moko ambu fo ko sebe ko chestri la parce que anye chila souma bi équipe déployée ka blanca disposition na wala samse kanani kaina kana consultation médicale ke fu ni personne déplacée ni na anika froiduma fu fana donc ambu fo ka chestri la Mayali est-ce ni a chien fala ya be na fala je garbal ya fa be garbal wara la ani déplacer wara la mais que ya non ni acte chien fala ya je garbali non on donne be en ko sebe ama yere be ama sega kuma doni fola ani activité chamanke ni garabal déplacer municipal be garabal la ya o activité la o yere ba couverture chamanke amé ni consultation ñokono ke kumandamandanu la ambe ufrake ambe dumunu duma ambe nyoni fon duma ambe nani partenaire u fana ye munu fana be demela suma ni kayin kono ya donc ambe deme suya chama fana ke ali okol ko tableau fana na ambe deme wala se ka to wale nununa donc anga wale ka vraiment ka do didi koro u mago be munu na kuma muna ka u deme wala sa o be se ka no yo bolo to gomina donc anka wale keren nyale do ka ma donc ni tan chien folé en chien chamande ani an san saba ya ni be barake nyon fe yale ni wati na wale da dum de bi bolo kalase bon wale kamu mene bolo kalase gouvernement ma ani malien de beladjeleman c'est que ni tasma wuli inte gouvernement doronka responsabilité kaddo ujibu koro mais malien de beladjele de do ni ambe an jera kan bolo faranyon kan na ka demena se en constitution munu bora kelela nord ni centre la kanu sigi bamako kono yam surtout grabal la ya ka demela suma wala sa obse ka sigi ro nyana ma soro muni ni tikeleye sigi ro na ube duka fa soro ube kenya soro mo yere mago be lafia munu na obo be soro okumu kono donc vraiment neka wulwele kambe la se ka se bema la beka deme ki bolo faranyon kan na kan personne déplacé mo deme comme il déplacé au regard par exemple ya no kama amena kuma di ale fenema donc a fene ga nya foli doni kan kama ni nangu no anche mo be kunu anya e wale ya dokera ofe ya no donc ko kum ko nana so kan jiga so mo o leni ofe ya no dali salo chebe sa nya foli doni kan ni degami ofe no jiga so aleta min an demini an kon tita ga jata safe ni aya an jate hali samia fe ale de binana bogo ka yoroni kala pour que jikana an toro aya abi wadi fara nyogo na ka di amma balo abi di amma temo fe minne be anga mako serala abi di amma cia kabsa bo gogo nema abi di chogo mina ani patne nunu ankoni nimbe ka cha ka teme jige sode safe ni samia nana abina toujours watti be abina demsen ni purake ani makorba abina na cence ni ji jora yoromina abi cence kala o bebi ke bi are ofe ya no yali bi anana ni femunu ye aya fo briefing bala samara bala fini bala fencha mawero bala yali anana ni femunu am saka fo ko bi ko ni femina o mo nye ko sobe bini abi anta fenye ko sobe safe anana fini chama bo fini foyte ambolo ni fente e bolo ni mogo mime ka di ema
ko ni mako binya foka teme damana okay ni wati na foli kan me de bi bolo kala se nganye mogoma bo foli kan min be ne bala bo ani ce ala ki sara ala ki chama bila nona ala ka watti wede jira amma an ce ani baraji salli ala muhammad karabal maw koni makobe demela sabu ke an be domina ina fobi tasuma ye cheni bade ke ni roko folina ma chama bolfen chama tora ala sebe mamunu ye mangani nyumantigu doroma keleman dogo ba kelemancha mamari mana seka kodo ken nuye ina jore ika nyelema ya chukawula ala ka nga jamana la basi mana arajo nyeta yo naumana ko naumana nyeta jama ko do naumana an lamɛ baw ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la lakɔliso min bɛ yen ni olu ka baara bɛlen don dɔgɔtɔrɔya kalan ma n'an b'a wele ko école de santé ɲɛta de ɲɔnɔ olu ka denmisɛnninw ka jɛkulu a ta ko 5nan minnu tilala kalan na ni jɔnjɔn dira u ma o ɲɛnɛmayala ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la sibiri tɛmɛlen a kɛra sababu ye lakɔlidenw lakɔliden somɔgɔw lakɔli karamɔgɔw ni kalanso in a tigiw u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara ka tila ka ladilikan kɛ ka ɲɛsin lakɔliden ninnu ma minnu ka sɛbɛnfura dira u ma minnu bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔ kuraw ye minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka maaw ni kisi ka bɔ bana bolo a kɛnɛ kan an tun bɛ yen an ye seereya dɔw sɔrɔ a kan maa minnu ye dantigɛli kɛ kun fɔlɔ la n'o ye lakɔliso karamɔgɔw ale ni lakɔliso ɲɛmaaw ye an ka jangolu ka seereyaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أما هيرا كنا دكا سوا سامنا جون كنا كلي كايا هم مغا سبادة سوندرا كبلا كلاندو ولي كنا نو كلاندو فوي ما من نوكو بيما أمي جماعة فلو أمي دكتيكي ناكا دكتو فو ناندي منا كبوي أمي سيد المامي بلا جلي ما نيونايا كوبفو كوكا كوفامو بلا جلي فو ناندي منا كبوي أمي سانغا فانغا بوندا وما جوجيو جانرامو بوليسو ami fanga boda befo kerangara le yala ama ngaram go fa na nga choraba mahru lara bi trawle alhamdulillah ami tanuka alai ama kena menga kuna wolo kenadu sangwa nyon soraya ningena kelenga diploma munundira akira kuna wolo kala zoi ala ka barka do ala ama zinina allah subhanahu wa ta'ala to ama fa allahumma salli ala sayidina muhammadin ama nga sawo ma fo bado kofe ami islam ya folike no o iyakum bi tahiyatul islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh karamo fa fa men nyona ya mba defo nande mena ka boy foli folo ami sanga sawo nyuma ma zen damile ane sewka che ina to koydi lega sigile flani to ko tamona amu befo no ka jama be kalande zomo amu fo no ka chesri nande mena ka boy amina se karamo yoru dema jibril na ka mo ka foli folo ba legarala kulwala ka do ane ba sale a kulwali ngami yara kere fondo amu fo kuni timinan yaw ni chesri chere la ba legara koni ama fo shini bebe takala kana de kota munyuni sabali bakabagali bey cien fo nyonye bey o temane ko fa kalande nunu amu lu fo jibril na ka mo foli nyuma na ka daw ka sango diplôme mi ndira nyina o diplôme kele de bina di nyina da ko ni biso cha sango tay min ndira sango ala barka dula nyina mi mina di ala ka barka dula ya rabbi ala ka mo ko nyefe ya rabbi ala ka shini kenay ya rabbi bunu mina sawre ala ko fana kata ngam menga sige akena chama kun o fol temane fo ko boy kangarda do ka si kalande ma munu nga diplôme dira nyine uya kalande fa be kuna wolo uya kalande mbabe kuna wolo uya karamo kuna wolo anga sabo nyuma mi mesegu ani makaw na no bitai uyu bela jele kuna wolo ami folla se kalande uma kerengara nyana ko chetri anu ka munyu anu ka sabali nga be karamo ta de kofe ama bela jele fu maka noko ami mata ta doni parce que bara bade ben kofe ami dugo ka dab mainga ama fa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين alaka kalazoi alaka tanye alaka kalazoi alaka tanye alaka kalazoi alaka korta ma nyonon korta alaka dugu alaka suma alaka jamana alaka suma alaka kungorta de kala nyoraima o temane ko fe ka boy nya kalazoi ndoga mo fo bani ko fe nyara ni dode mana ka nyine
a ko kalanyɔrɔ dɔ bɛ ɲɔnɔ ko santé ko dɔgɔtɔrɔ kalan bi kɛ nka a t'a dɔn ne ka maa b'a la dɛ n ko tiɲɛ don ne yɛrɛ ka mɔgɔ de b'a la ne yɛrɛ ye denfa dɔ de ye kalan ni denfa dɔ ye ɲɔnɔ ne yɛrɛ taamɛ ka bila a kunna n'i taara bonya ni karama bɛ nka tulon de ye dɛ n y'o fɔ a tigi ɲɛ tulon tɛ yen sɛbɛ de bɛ yen i bɛ sɛbɛ de kɛ i bɛ kalan kɛ a ɲɛ 40 ma san o san o bɛ diplôme min di n'a ma caya 40 t'i jigin o ni dugu ma cɛ n y'o kan ka da yɔrɔ janw fɛ o ye fɔ bani tɛmɛnen kɔ o fɔ bani kɔfɛ n y'o kibaru de ɲininkara n y'a kibaru de n ko ne yɛrɛ ka maa b'a la ne yɛrɛ ka kalanyɔrɔ de don o tuma ala k'a ni sababa bɛn ala k'a ni sababa bɛn ala ka sini kɛnɛya di ci b'a kanu kɔfɛ salamu aleykum wa rahmatulah. an bɛ foli di kalanden somɔgɔw olu ma nin waati in na kalanyɔrɔ yɛrɛ a ɲɛmaa ye kalanyɔrɔ ɲɛmaa n bɛna kuma di ale ma o ye directeur général ye. ne fa salamu aleykum wa rahmatulah. waaleykum salam. i tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ. ne tɔgɔ Saliya Kulubali ne ye école de santé ɲɛtaa directeur ye. ayiwa an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka nin kalanbon min filɛ nin ye an bɛ fɛ k'a dɔn nin y'a tako jolina ye. tako seginna. baaraw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn kalan suguya jumɛnw de maaw taara ka taa ɲɔgɔndan in kɛ wa maa joli ɲɔgɔn bolo. ok kalan suguya 2 don a bɛ fɔ min ma ko infirmier olu bɛ san 3 kɛ kalan na o la olu fana cɛcilen bɛ 2 ye muso dɔw bɛ jiginni kɛ mais cɛ dɔw bɛ furakɛli kɛ ani muso dɔw fana bɛ furakɛli kɛ ka fara olu kan donc muso minnu bɛ jiginni kɛ olu ye infirmière obstétricienne ye maintenant cɛ minnu bɛ furakɛli ani muso minnu bɛ furakɛli kɛ olu ye infirmière de santé o ye sira fɔlɔ ye a sira filanan b'a fɔ aide-soignant et matron o fana matron o ye minnu bɛ jiginni kɛ o ye kalo 6 kalan ye maintenant aide-soignant o ye minnu bɛ furakɛli kɛ o fana ye kalo 6 kalan ye donc sira 2 don mais o sira kelen kelen cɛ bɛ 2 minnu ye infirmier ni infirmière ye maa 42 de taara o maa 42 la maa 52 safra maa 52 mais 40 de passera o 40 na musow la 16 cɛw la 24 bon donc n'o ye matroni ni fɛngɛ ye mɔgɔ 56 de taara o mɔgɔ 56 la minnu bɛ jiginni kɛ n'o ye matroni ye olu ye 26 ye ɔ minnu bɛ furakɛli kɛ cɛw b'a la musow b'a la olu ye 16 ye bon ladilikan min bɛ ka fɔ u ye kɔni o ye dɔgɔtɔrɔya kɔni ye tubabu b'a ko sacrifice donc nafolo ɲini yɔrɔ tɛ quoi i bɛ siran ala de ɲɛ k'i ka baara kɛ parce que fantan ni faama bɛɛ ka kan i yɔrɔ mais yɔrɔ ni a fɔra ka san dɔgɔtɔrɔ tɛ fura kɔni ma mais i se ye min ye k'a lajɛ ka papier dama n'o ordonnance ye i kan ka o kɔni kɛ ɔ a ka taa fura san sa o b'a yɛrɛ ma k'a bɛrɛ ka ɲɛ i kana ɲɛ kuma kɔrɔ kuma tɛ k'i kan de o de ye dɔgɔtɔrɔya kɔni taabolo ye o ko de kan ka jija n'u ye jija ka cɛsiri n'i ye jija ka cɛsiri i bɛ baraji sɔrɔ baara o baara n'i b'a kɛ n'i y'a kɛ ni jija ni cɛsiri ni alasiri i bɛ baraji baara o baara n'i y'a kɛ jija ni cɛsiri ni alasiri ɲɛsiri i tɛ nafolo sɔrɔ mais i b'i mago ɲɛ fɛn sɔrɔ parce que i bɛ sara min d'i ma ani mɔgɔw bɛ cadeau min kɛ i ye parce que baara ɲɛna o b'a to e yɛrɛ fana bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ i bɛ se ka denbaya kɔrɔ. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh alhamdulilah an bɛ yan'an ka ɲininkali jaabi an bɛ tele ɲɛtaa fo ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen ani aw minnu nana a kɛnɛ kɔnɔ ka na kɛnɛ denbaya ani kana ni ja ninnu ta kunnafoniw ta min ye ekɔlidenw ye minnu bɔra ka diplôme sɔrɔ sisan nɔ an bɛ ladilikan min f'u ye o ladilikan belebele a n'a fɔlɔ o ye u ka dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ye dɔgɔtɔrɔ ɲuman ye dɔgɔtɔrɔ min bɛ banabaatɔ bɛn ka ɲɛ ka banabaatɔ furakɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a yɛrɛ dɔ i n'a fɔ a fa i n'a fɔ a ba walima i n'a fɔ a balima o ye ladilikan belebele ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ mun fɔ dɔgɔtɔrɔw ye sanga ni waati bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnma minnu bɔra ka u ka diplôme sɔrɔ sisan nɔ u ka kɛ dɔgɔtɔrɔw ye mun bɛ banabaatɔ bɛn ka ɲɛ n'i ye banabaatɔ bɛn ka ɲɛ o yɛrɛ bɛ bana dimi fiɲɛ bɔ ka se hakɛ min ma a bɛ danaya mun sinsin ni banabaatɔ cɛ o b'a tɔ i bɛ furakɛli mun tɔ kɛ o b'o sinsin tuguni an bɛ mun fara o kan o ye k'a fɔ u ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye mun bi jamana ye sariya minnu bila sen kan yaasa banabaatɔw ka furakɛ ni o sariya senw ye walima o taabolow ye u ka o taabolow bato a kana kɛ u b'u yɛrɛ sago kɛ n'i ye taabolow bato a ka ca la fɛn caman bɛ yen nɔ i bɛ tanga olu ma kosɛbɛ kosɛbɛ min ye fili siraw ye o kumana u ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye mun bi u ka baara ɲɛdɔn alhamdulillah an b'a jigiya k'a fɔ u ye kalan mun kɛ u y'a ɲɛdɔn o kuma u k'u timinandiya banabaatɔ bɛnko ɲuman ani jamana sariyaw batoli u ka se ka o kɛ yaasa furakɛli ka kɛ a ɲɛma. ayiwa walasa aw ka baaraw ka yiriwa donna nataw la mun de b'aw kɔnɔ ka kɛ baaraw ka se ka sankɔrɔta. alhamdulillah an b'a fɔ ɲininkali na baara bolodali caman bɛ an bolo a kumabaw na dalateliya la o ye k'a fɔ ka ekɔli ka a sankɔrɔta a sankɔrɔta ye cogo di san diplôme minnu bɛ kalan k'a kɔnɔ u bɛ san 3 kalan kɛ ka diplôme min sɔrɔ an fɔ ma technicien de santé ani matron ni aide-soignant donna nataw la an b'a jigiya k'a fɔ an bɛ na sanfɛ kalan bila a kɔnɔ n'o ye diplôme de technicien supérieur ye min b'a to technicien supérieur sage femme
olu bɛ se ka former a kɔnɔ cogo min na olu bɛ se ka kalan kɛ a kɔnɔ donc o ye an ka nata baaraw ye ani fana waati ni waati an bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ɲininkali kɛ laboratoire n'o ye minnu bɛ analyse kɛ jolitaw sɛgɛsɛgɛw ni o n'a ɲɔgɔnna caman olu ka kalan ka o fana sen don an ka kalan kɔnɔ donc o fana ye an ka laɲini dɔ ye don n'a nataw la tuguni an bɛ ka laɲini kɛ an ye o baaraw daminɛ o baaraw bɛ sen na ni Ala ka jɛ ye o ye k'a fɔ an yɛrɛ ka jabala i n'a fɔ an b'a jigiya tele ɲɛtaa bɛ to ka o fɔ cogo min na ala an yɛrɛ ka jabala an ka se ka o sɔrɔ an yɛrɛ yaasa an miiri bɛ kalan taabolo ni kalan kɛko ɲuman na cogo min na o bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ cogo min na bari bibi na an bɛ luwanze la alhamdulillah a ti ka an bali ka an ka kalan kɛ an y'a fɔ an yɛrɛ sago la mais n'an ye an ta sɔrɔ hakili o bɛ dɔ fara kow kan o ye an ka dalatɛlɛ la an ka laɲini ni an ka bolodali waati nataw kɔnɔ olu sen bɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ ni Ala ka jɛ ye an b'i fo merci alhamdulillah an balimaw hali bi ka sanga ni lakɔliko in ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la lakɔliden minnu kɔni gɛrɛsigɛra n'olu ka kalan kuncɛ la maa min kumana olu tɔgɔ la a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a karamɔgɔw ale ni lakɔliso yɛrɛ tigiw ani denmansaw bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka a dalakan d'u ma k'a fɔ olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ kalan min kɛra olu kun ka se ka a baara kɛ a kɛcogoya ɲuman na ale ka seeraw an ka jango fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Salamualeykum. I tɔgɔ ni jamu f'a ye. Ne tɔgɔ ye Funɛ Kasum Watara. Ayiwa aw bɔra ka aw ka jɔnjɔn sɔrɔ sisan kalan laban kɛra e ye gaɲɛna ye sɛbɛya sɔrɔ mun de b'e bolo ka fɔ nisɔndiyala ale ni ka ɲɛsin i ka karamɔgɔw ani lakɔliso ɲɛmɔgɔw ma. Ne nisɔndiyalen don n bɛ n ka karamɔgɔw fo ka n ka ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ n cɛ fo ale mun ye n ka ekɔli sara ka n ka ekɔli fɛn bɛɛ sara ka ban ne ye n ka promoteur fo an b'an ka mɛtiriw bɛɛ lajɛlen fo u b'an dɛmɛ kalan na kosɛbɛ n'an ser'u ma cogo wagati o wagati u b'an dɛmɛ an ka ekɔlidenw min m'u f'u ɲɛna fana bɛɛ k'i cɛsiri mun b'an kɔfɛ bɛɛ k'i cɛsiri i ka dɔ kɛ kalan de mɔnɔ bɛ mɔgɔ la. Ayiwa min ye baarako ye sisan aw kɛlen ko ka kalan kɛ an bɛ se ka mun jigiya aw ka baarako la don n'a nataw la. Don n'a nataw la kɔni a ka di bɛɛ y'an bɛɛ ka baara sɔrɔ a ka di an bɛɛ y'an ka baara sɔrɔ an kɔni an b'an se kɛ n'Ala sɔnna an ye mun kalan n'u ka ekɔliso la an b'a kɛ a kɛcogo ɲuman na gɛlɛya ti don a kɔnɔ n'Ala sɔnna. Welekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin ɲɔgɔnnaw ma minnu bɔra ka diplôme sɔrɔ ka gagner sisan ni baara nana sɔrɔ baara ka kɛ gɛlɛya ni timiya kan ni kɔnɔnajɛya kan ka se ka nafa bɔ baara la. Welekan min bɛ ne bolo ka s'u ma an kɛlen filɛ ka diplôme min sɔrɔ an ye serment kalan serment bi na an y'o kalan ekɔliso kɔnɔ bɛɛ ka i ka diplôme baara kɛ kilennenya la jɛlenya la ale ni kunnafoni digo ɲuman na banabaatɔw ma.